sa a to n ka bita fura i delila yɛrɛ de komi a yɔrɔ man jan. Ne ba ko ne ye mɔgɔ ye baara la ko ne ka to k'a minɛ k'a kɛ o tuma ne lafiya bɛna kɛ jumɛn? A y'a minɛ sa. Awɔ a cɛ yen nɔ yan yɔrɔ ninnu ma nɔgɔ a ka ɲi a cɛ yen nɔ dɔrɔn. Mami, Mami, i ni ce. Ni minɛ i ka taa fɛn dɔ san. Tanjani, ne m'a kɛ nin kama. Ne bɛ du in kɔnɔ yan ni badabada. N'a fɔra ne mana to ka baara min kɛ e ka warimisɛn di ne ma. O tuma ne ka den ya nafa bɛna kɛ jumɛn? I ni ce i ni baraji. Amina. Ala ka barika k'i la. Ka mɔgɔ da mun b'a ɲɔgɔn kɛ. I b'a dɔn i ye denmisɛnnin ɲuman ye. N bɛna fɔlɔ y'a mɛn. Mami, i nali ni bi cɛ i bɛ ka fɛn o fɛn kɛ ne ɲɛ b'a bɛɛ la. O kama m'a ɲini i fɛ i ka bɛɛ minɛ i n'a fɔ i ba hali n'o y'a sɔrɔ anw t'i ba ye. Wa i ka bɛɛ minɛ i n'a fɔ i fa hali n'o y'a sɔrɔ i fa ye laɲini kelen ye. I y'a faamu wa? Nani, Fatou, nani ne ka se yan ne ba o kuma kelen de fɔ. Ko maa o maa bɛ du kɔnɔ ko ne k'a bɛɛ minɛ ne ma bɔ a kan sɔsɔ ne tɛna o kan sɔsɔ. Tiɲɛna i ye denmisɛnnin ɲuman ye. I ka baara tigɛ ne na. Banci. Banci. A dun kɛra cogo di? A ma kɛ cogo di? I dun y'i sigi i fa ka du kɔnɔ ten i n'a fɔ ko falatɔ don. O tuma mun de kɛra? Foyi ma kɛ. Wuli. I ɲɛ bɛ nin dun. Nin du in bɛɛ lajɛlen y'i fa ta de. Wa ne de ko fɛn fɛn ka di i ye i b'a kɛ du in kɔnɔ. Mɔgɔ si tɛ min bɛ se k'i baara la. Maa minnu bɛ yan u bɛ luwanse de la. Awɔ ne kɔrɔkɛ mun fa kɔnɔ min bɛ a ni luwanse bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn olu bɛ wari min sara chaque mois a t'o dɔrɔn de sara. Wa a dɔn k'a fɔ fana ko e de ye ne tiɲɛ tabaga ye. Ni ne tɛ yan don min na nin du in n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen de tɛ n na. N ka kuma bɛɛ. N y'a mɛn nka papa ne y'a faamuya e kɔrɔkɛ fɛnɛ bɛ luwanse la yan. Ayi a tɛ luwanse la sabula n tɛ wari min n'a bolo nka ne de b'a balo. N ka kuma fɔ. N y'a faamu. Ami, ça va? Ça va. An tile tɔnɔ Lamini. Ba ni tile. Tɔnɔ Lamini. N'a tɛ k'i ma baasi ye, ne bɛ fɛ ne ni Mami ka kɛ teri ye. O ka kan. Tɛ baasi ye. Aw ye denmisɛnninw ye. Aw ka teriya nafaba de b'a la. N ka kuma faamu. Awɔ, n y'a faamu. N bɛna so. I y'a hakili to i yɛrɛ la, i y'a mɛn? Muna. Naam.
Ne y'a f'i ye a mɛnna n ko n'i bɛ bɔ n k'i jija i k'a ɲɛfɔ n ɲɛna i dun bɔra i ma fɛn fɔ n ye. Ne jo t'a la nka n'i y'a ye ne solila ka bɔ ci gɛlɛn dɔ de la ne solila ka bɔ ne terimuso de ye n wele ko a ka karamɔgɔba dɔ nalen nɔ e yɛrɛ b'a dɔn kungo min b'an da la sisan problème min bɛ yen i b'a dɔn ne taar'o de la ni n ma soli ka taa dɔrɔn n t'a ka aran sɔrɔ k'a dun bɛ segin sini. Mun na kunkolo kalifa yɔrɔ caman i laban i n'a da cibaga ma an filɛ nin gɛlɛya min kɔnɔna la e mun na ka ko tɛ ne yɛrɛ fana ka ko tɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ ko foyi tɛ kɛ Ala ɲin'a ma tiɲɛ don i ka bange fɔlɔ ma ɲa filanan nana o y'a kɔ segin sabanan fana ma ɲa nka an kan ka Ala fo ka Ala barika da ka da ka maa caman de bɛ yen minnu bɛ furu la a bɛ san caman bɔ u ma deli ka kɔnɔ ta kuma tɛ ka bange kɛ bi ta kɔfɛ ne t'a fɛ i ka taa ɲɛɲini na bilen ni Ala ko don min k'an bɛ dɔ bange k'o lamɔ ka tila ka kɔrɔw ɲɛna o bi kɛ. Ɲaami. K'a sɔrɔ Atu. Allah. Ni deni fana tagara min? Atu tere. Atu ni mami bɔra. Komu? Atu ni mami bɛ se ka bɔ cogo di ka ne ka baara fililen to a kɔ? E t'a to n'a nana i ka a ɲɛfɔ a ɲɛna i ka nana to na ka ne dɔgɔya. Lamine, ne t'a fɛ k'e dɔgɔya dɛ nka e yɛrɛ de bɛ ka ne pousser ne k'e dɔgɔya wa bi ta tɛmɛnen kɔ n t'i fɛ n den ka yala mami kɔ i y'a faamuya? Bon, ça me fout au pôle nord. Denmisɛnninw ka ko a ka yala mami kɔ o y'ale ka gɛrɛsɛgɛ jari ye. Kana na manamanakan fɔ ne kunna quoi. Ma fama Atu ni mami ka yala a bɛ Atu de arrange ko fantanden ni watigi den ka jɛn kɔni a natalen ninnu den. O ye ka yɛrɛ dɔnbaliya kuma de ye i siri tigɛlen maa fu fa fu est-ce que ni e bɛ miiri e kan ka nin kuma fɔ wa? Lamine dɛ fɛn min e ɲugu de bɛ ne na. Hey, Ami t'i jɔ ka kelen f'i ɲɛna. Toro c'est toro yan. I kana fɔ k'i bɛna ne cɛ dɔgɔya dɛ i tulo bɛ n kan na. I tulo b'a la. E cɛ bɛ du kɔnɔ e delila ka ne ka dɔgɔyama selen a ma. Ou bien e bolo k'a tɛ se k'e bugɔ da. Ha muso ba miniɲɛba ni e cɛ e ka tɛmɛ yɔrɔ kan. Kuma ma ban. E yɛrɛ m'a fɔ ka ban ko ne ye cɛ ye. Ne ye musoba kɔrɔ de ye muso tafetigi ne y'o de. Ne cɛ kana dɔgɔya e fɛ bilen dɛ i tulo bɛ ne na. I tulo b'a la. Su kora tuma min na k'an bɛ fili an da yɔrɔ ma. E k'a kɔrɔbɔ. Ne bɛ i n'i cɛmaw fara ɲɔgɔn kan bilahi hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan. N'a t'i kɔnɔ ala k'a jigin. I
k'e lajɛ koyi. E bolo ko mako. Ne yɛrɛ mɔgɔ min bɛ se ka dumuni kɛ e kuncɛ la, e b'a fɔ k'e bɛ jama ne kunna. Han? E b'a fɔ k'e bɛ jama ne kunna. Fanta i jama na bi dɛ. Ami kɔgɔkurunin bɛɛ tɛ bɔgɔ dɛsɛ ye koyi. N'a t'i kɔnɔ Ala k'a jigin ko. Fanta. Wallahi bilahi i bɛna dɔn ne ye muso. Fanta. Fugaricɛni sigilen de kɛ. Fanta. E tɛ cɛ ye o. Ni e ye cɛ ye dɛ, e de kan ka na o. Wallahi e de ye E de kan ka na. Fanta. Mɔgɔ lankolon e y'o. E ka taa sa. Fɛn min e ɲugu de bɛ ne na. Ami. Ke. Lamine. Ɲɛ bɛ nin kuru na. N b'a k'i ka Alassane di. Barisa ni ɲɛ b'a la i ka Alassane de bɛ k'i déranger. Yɔrɔ. I bolo ko ne ye fariya. Ni e fana ye cɛ ye, ne ye ligne min tracé, e k'i sigi la o la. Ala n'i ka juguya fɛ, wallahi ni mi tobi la, n bɛ n ka da datugu de. Dabali jugukɛla nin, hɔrɔnkolo, nantankolo, fogolo. Naam. Mun de la u b'a fɔ ko muso kelentigi ye cɛ kana kɔrɔkɛ. O ye bi kuma ya. Awɔ, o ye bi ta ye. Bon n bɛna bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna. Kun kelen min y'a to u b'a fɔ ko muso kelentigi ye cɛ kana kɔrɔkɛ ye. Dɔwɛrɛ tɛ o. Muso kelentigi n'a muso voyagera walima n'a banala ou soit n'a jiginna o tani kɔnɔna la a bɛ to a kelenna min kɛ dɛ o de y'a to u b'a fɔ ko muso kelentigi ye cɛ kana kɔrɔkɛ. Sinon foyi wɛrɛ. N'a b'o cogo la, ja e yɛrɛ ye cɛ kana de. Wallahi ne tɛ cɛ kana ye. Ne muso taara tile filanin kɛ dɔrɔn de la o. O tɛ se ka ne kɛ cɛ kana ye dɛ. Walima sinon nin nɛnɛ yɛrɛ la aw muso gana aw sɛgɛlen don i yɛrɛ b'o dɔn. Kabako an muso gana ye blende de. Nɛnɛ tɛ fosi k'aw na. Nɛnɛ tɛ foyi k'aw la. Ni kabako den da ye. Bon an fɛnɛ cɛ ganaw nɛnɛ fɛnɛ tɛ foyi k'an na. An m'an da cogo min y'an ja, an m'an wuli cogo min y'an ja. Walahi o tɛ tiɲɛ sɔgɔma ni cɛ gana bɛnna. N bɛ boli k'i dogo. Non, e mɔgɔ lankolon yɛrɛ de. Baasi tɛ. Ɲini nɛn bɛ kɛlɛ kuma tɛ buna adamadenw ma. Tile filɛ na ɲɔgɔn faamuyabaliya tun bɛ e ni ɲɔgɔn cɛ kojugu. Nka n b'a ɲini fɛ i ka yafa n ma. Kɔrɔkɛ, e ni ne cɛ o tɛ fosi ye ne y'i ka ko ninnu bɛɛ faamuya. Awɔ. E filɛ nin ye kɛ n'a ma bilen ka da e tigɛ e tɛ sira ye. Baasi tɛ. N kan ka taa ci dɔ la ka na. I y'a mɛn? Awɔ, n y'a mɛn. N tɛ mɛn n bɛ segin sisan. Awɔ, kana mɛn dɛ. Awɔ. de e bɛ ka nin kɛ dɔgɔtɔrɔbana ye fɛn min tɛ dɔgɔtɔrɔbana ye an t'ale kɛ diɲɛma jɔlen na e yɛrɛ k'i lajɛ dɔgɔtɔrɔbana don ni ma dala ala jugu sɔrɔ an tɛrɛ de m'a bila e la nin bɛ to ka ne minɛ kuma kelen kelen i kɔni bi fɛn bɛɛ de to ala ma an ka taa nin ɲɛɲini sa sinon ni bana tɛ ban ta dɛ n'ala sɔnna e ka ji dɔ min i jija sa
Tɔnɔ n'a sɔrɔ ye nin baara in kɛ n'i deli Ala kama i ka t'i bolo lasegin n'i balima de ye dɛ. Ne ma dara ni e kunkolo kan ne bɛ n baara ka da kun bɛɛ kan a bɛ ne nun cɛ ne nɔ kisɛ kelen t'a la ne nɔ kisɛ kelen a t'a la wa kana na ɲininkali kuma sugu la tuguni. I ye kuma jugu kɔlɔlɔ yan o de la kɛlɛ la mɔgɔ man kan tɛ ka sini kuma fɔ n'o tɛ a bɛ k'i bolo problème ye. Tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni bɛ min ɲini fɛ aw ka sabali halisa. Buraye pardon a ka fisa. I da bɔ a la. Awɔ. N b'a la tɛmɛ a ka fisa. Fɛn fɛn bɛ tolo la bi i n'i cɛ subaga nin de tɛ yan han sisan aw bɛ tila aw ka subagayaw la i bɛ n'i sigi k'i yɛrɛ kɛ ko silamɛ ko a ka fisa i t'i jɔ n ka dɔ fɔ sa e fana sa tolo ni ko kun bɛ kuma wagati o wagati e de bɛ ka numu ɲɛ don ne na o han a b'i bolo yen. Buraye Ala ka lafiya di k'a tɔɔrɔ fisa ka kɛ farijagabɔ ye ka sini fisa k'i kisi a basi ma. Kana e ta ni muso ka kumakan fɛ o y'a mɛn. N y'a mɛn. Yɔrɔ ci tɛ e la dɛ e de tɛ ba ɲuman kɛ wa n'i y'a ye ko bɛ ka kɛ dumuni kɔnɔ n'a bɛ ka kolokolo e nɔ e bolo k'i ka ɲi ka tɛmɛ ne kan yan han baasi tɛ ci t'an tɛ wa an bɛ taa atelier la n terikɛ Umaru ka mariage bɛ an bɛ taa mesure ta wuli an ka taa sisan an bɛ taa atelier la sisan ci t'an tɛ yan. Hey, madame. Muna. Muna. Waati bɛɛ n b'a ɲɛf'i ɲɛna n'i bɛ miiri i jija i ka miiri ko nataw la ko minnu tɛmɛna ka ban latigɛw bolila o kan fɛn o fɛn bɛ buna hadamaden sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ fara Ala de la ne b'i ye tan a bɛ min da ne kan Ala ni kira de b'a dɔn ni e ye ɲɛji bɔ i furucɛ ye ne min ye a bɛ taa fɔ ne dusukun na n'i tɔɔrɔla n farikolo b'a santi k'a fɔ ko n diyaɲɛ m'a tɔɔrɔ la munna ko bɛɛ lajɛlen bila Ala ka minɛn kɔnɔ o minɛn fɛrɛlen don wa o lankolon tɛ yen dɛ n b'a ɲini i fɛ Ala ni kira yɛrɛ kama i ka miiriba ninnu dabila en tant que an bɛ nin na an mago bɛ min na an b'a sɔrɔ ɲɛnɛmaya kɔnɔ den t'e bolo a tɛ ne bolo a bɛ Ala de bolo waati caman n'i y'a ye ne tɛ taa baarayɔrɔ yɛrɛ la ka taa n jatigiw baro
m'a bɛɛ kɛ de kama n bɛ siran n bɛ jɔrɔ ni ne nana bɔ e kɛrɛfɛ yan miiriba bolo i kana na taa ko dɔ k'i yɛrɛ la mun na ne mun na mana miiri wolo tin ka gɛlɛn cogo min na k'o den bange 1 tɛ 2 tɛ fo 3 o bɛɛ ka segin sare n'an y'an sigi k'an bolo da an sen kan e ni ne 2 bɛɛ bɛ ban k'a sɔrɔ an ma kɔ to an kɔ n'i ye dabali bɔ nin ko in na a tɔ b'a dɛn nin ko in tɛ gansan ye dɛ e fɛ bɛɛ ye ɲɔgɔn de ya e fɛ bɛɛ ka ɲi i n'a fɔ e ya Mami, mɔgɔ dunalama n'i bɛ fɛ ka bonya sɔrɔ n'i ye mɔgɔkɔrɔba sigilen i bɛ gɛrɛ la ka taa mɔgɔ sɛbɛn fo o ye tiɲɛ Allah Baba, baasi t'aw la. Baasi foyi t'an na. Tɔnɔ fa Ala k'a nɔgɔya. K'a ban pewu. Tɔnɔ fa, bana in farisogo jaka dɛ. A tɛ ɲɛ n'i bɛ ɲɛnamaya la. Bana in ka wajibi. An bɛ dugawu de kɛ Ala k'a nɔgɔya. Tɔnɔ fa nin ma ɲa dɛ. Nka Ala k'a don i ni fɛnba cɛ. Ala ka dugawu minɛ. Denmisɛnnin Ala ka fɛn ma. Ya Rabbi, Ala kana aw jugu sa aw la. Ala kana aw jugu sa aw la. Ala k'aw ka kalan wuli wa. A ye ɲɔgɔn lamɛn dɛ, aw kana kɛlɛya mɛn. Kɛlɛ ma y'a mɛn. Aw se ka fɔ ka ci la. Ne ta se kɔnɔ. I ba kun b'i bolo. Damele, tiɲɛ yɛrɛ la i ka di ne ye. Nka i k'a bila i kunna i yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ bɛ ne dɔn nin quartier in na n'an bɛ se ka taa ɲɔgɔn wɛrɛ e furulen don wa ne yɛrɛ furulen don ne ka sira u kana taa fɔ n fa ye. Ami, nin hakilina kun bɛ ne la a mɛnna nka ne yɛrɛ de kun bɛ ka siran k'a f'i ɲɛna nka baasi tɛ ne muso voyagelen don tile 2 in na n'a ka di ye an bɛ se ka taa ne fɛ yen. I ye Damele o kɔni tɛ ne fɛla ye. Ni muso nana bali anw na don. Effectivement, o kuma in ye tiɲɛ nka n terikɛ ka foro bɛ yen ale ka so dɔ jɔlen don n'a ka di an bɛ se ka taa yen ou soit ni hôtel de ka di ye. Ayi an ka taga yen nɔ. An ka taga yen nɔ. Mon bébé. Ayi kɔrɔ a ma s'o ma i fari b'a ka fisa kɔni Alhamdulillah Ala ta Ala ka lafiya di a kɛ fari jaga ka sini fisa ni Ala k'i sigi Ala k'o dɔn ayi a t'o kun bɔ kɔrɔ bana filɛ nin ye bana bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Ala latigɛ dɛ a ye minɛ cogo min na a bɛ se ka ne fana minɛ ten an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala k'a ban pewu ka kɛ jurumu kafa ye o foli de kun Ala k'o dɔn ami ami a diyara n ye a bɛ kɛ yɔrɔ min ne yɛrɛ kun ye n ta k'a d'i ma komi du papier don u b'a minɛ u b'a jate non kɔrɔ o t'i bolo ne yɛrɛ de y'a d'i ma e k'a minɛ je sais très bien mais
e k'a mara bɛ a tɛ foyi tiɲɛ. Ayi e ka ne de y'a di ma. N y'a minɛ barika ye. N'a ka barika dɔn. Sabula ne hakili la ni n'olu tɛ a tɛ fɛn tiɲɛ quoi. Ba a b'e bolo a bɛ ne bolo o bɛɛ y'o kelen de. N'a b'e bolo ne hakili latigɛ. Ah ok o diyara n ye kosɛbɛ. Ba ok n bɛna fɔlɔ. Mo e ni ne bɔra ɲɔgɔn kan sisan wa an ye baro caman de kɛ. A bɛ to ne bɛ fɛ ka kuma ni ye. Fari. Naamu. N'i kɛra mɔgɔ furu ɲɔgɔn ye a tigi ka tɔɔrɔ o kan ka k'i ka tɔɔrɔ ye a ka hɛrɛ o fɛnɛ kan ka k'i ka hɛrɛ ye. Fari n'i furula mɔgɔ ma a ka di bɛɛ ye i k'a tigi den wolo. Ne ka lajɛli y'a yira ne tɛ se ka den wolo. Sari, n'a tɛ k'i ma baasi ye i b'a kɛ Ala a n'a kira kama i ka muso wɛrɛ furu min bɛ se k'i den wolo. Ne donn'i gasi la. I bɛ yafa n ma. Taa so kɔnɔ. I da de ye na de. Mami, somɔgɔw ne yɛrɛ ko magoba de bɛ e la. O ka di. Awɔ a ka di. Mami, bi ta tɛmɛnen kɔ n tɛ fɛ i ni Atu ka yala tuguni. Barisa depuis i nana yan nɔ i bɛ ne bonya i bɛ fɛn bɛɛ kɛ n ye. O yɛrɛ gasi kama n tɛ fɛ ka kuma dɔw f'i ye quoi. Ka d'a kan gɛrɛɲɔgɔnya de bɛ na ni muru lasɔgɔli ye. Tiɲɛ yɛrɛ la n'i sera ka n ka kuma lamɛn a bɛ diya n ye kojugu. Tanti Ami, n'i ka kuma mɛn nka denmisɛnninw yɛrɛ dama so kɔnɔ kɛlɛ ma tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ fosi ka bali k'a datigɛ ɲɔgɔn o ma nɔgɔn dɛ. N y'a f'i ye cogo min na a to n ta la. N'i ka kuma mɛn nka hali ni Atu y'a diinɛ tigɛ ne tɛna datigɛ. Mami, ni Ami tun bɛ mun kuma na? Oui. Tiɲɛ yɛrɛ la Tanti Fanta yan du in de bɛ fosi de tɛ ne. Munna? N'a fɔra diɲɛ ma don o don balawu de bila. Ne yɛrɛ ɲɛna n ko ne nana n faso la n ko ne bɛna sɔrɔ mun sumalen don nka diɲɛ ma don o don kuma kura de bila.
Ni laban ne bɛ sɔn ka segin ka taa n ta f'i ye. Mami, i ye min fɔ tiɲɛ yɛrɛ de. Yan dun sigilen don balaw de kan. Anw yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ ka dɛsɛ, mais a fura tɛ foyi ye sabali. E ma ye u b'a fɔ ko n'i bɛ kɛlɛ bɛ du o du kɔnɔ, mɛlɛkɛ ɲuman tɛ yen nɔ. N'i sera k'anw ka du in sigi kɛ, a balawu n'a a sitanɛ, n'i sera k'a wuli k'a kun, wallahi Mami, n'i taara cɛlasigiyɔrɔ la, balawu o balawu bɛ kɛ yen nɔ, i b'o kun. Wa i bɛ kɛ sabalibaga de ye fɛnɛ dɛ. Ne bɛ min f'i ye, fɛn o fɛn bɛ kɛ bi, i ta kɛ filɛli ye. N'i tɛ se ka mɔgɔw la sabali min na dɔrɔn, i sigi ka filɛli kɛ. Kana kɛ kuma i y'a mɛn. N ka ci la, Problème t'a la. Sida, e bɛ ka ko in faamuya ka taa sira min fɛ, n b'a ɲini fɛ ka n'a faamuya de. Ne kun ye ka nali ko bɛɛ préparé, nka a tilala ka cun ne kan k'a sababu kɛ ci Richard dɔ ye. N ye n boli ka t'o ɲɛnabɔ, vraiment su de kora n na, o de y'a to n ma se ka na. E yɛrɛ b'a dɔn depuis e ni ne ka furu kɛra, ne ma deli ka su ko, kuma tɛ ka si n kun fɛ. Yafa n ma. Dameli, kabini don na ne sen don i ka du kɔnɔ, i delila ka ɲini e ta la. Ni n ko k'i m'i ka ko dɔgɔya n bolo bi, n ye nkalon tigɛ. Ne ka taa n ka nin voyage la fo ka se n ka seginni ma, fosi tɛ ne ka nali la min dogoli la. N'a fɔra ne bɛ tila ka na du kɔnɔ kabini tilegan fɛ 10 heures o y'a sɔrɔ e tɛ yan fo ka na dugu jɛ. O yɛrɛ si man tɔɔrɔ n b'i wele appel la i t'a ta. Appel laban min kɛra 1 heure n'i y'o ta o de digira n'a bɛɛ ye. N muso mankan de tun bɛ e kɛrɛfɛ. Sida. Namɛ sa. E bɛna mun de fɔ ne ye bilen Dameli, ne bɛ da min na. E tɛna fosi de fɔ ne bɛ da min na tant que ne ye muso mankan bɛ e kɛrɛfɛ. Ne b'i dɔn n'o ye n ka bɛn ni. Atu, bita tɛmɛnen kɔ, i t'i fɛ i ni Mami ka yala tuguni. Est-ce que i tulo bɛ n na? Barisa e de kama nin kuma nɔgɔlen ninnu bɛɛ bɛ fɔ ne ma. O don ne bɔra ka taa Mami fa ɲininka, n ko sala aw taara min? K'e ni Mami bɔra. Ne ko ne t'i fɛ e ni Mami ka bɔ tuguni. Ko e ni Mami ka yala, k'o bɛ e de arranger. Mami de bɛ e balo wa? Han? Mami mana sɔrɔ e kelen bɛ yala yan nɔ, e tɛ se k'i ka ko kɛ k'a sɔrɔ Mami tɛ yan. Wallahi ni nana sɔrɔ don wɛrɛ ko e ni Mami bɔra. Ala bɛ mun kɛ ne na ne t'o dɔn dɛ. Nka ne yɛrɛ bɛ mun k'i la, ne yɛrɛ de b'o dɔn. Jugu sago nansan kolo filɛ nin ye. Somɔgɔ malo den filɛ nin ye. I bɛna n di Lamini tere jugu nin ma, a k'a dalaka, a k'a da kun na. Mun de kama don? Han? Tanti Ami, e bɛ ka miiri min ye o tɛ o. N'aw bɛɛ bɔra, ne kelen de bɛ to so kɔnɔ yan nɔ fo su fɛ. Ni fa tɛ ɲini ka na wuli n na. Mami bɛ yan nɔ o bɛ ka ne ɲɛnajɛ. Nka ni denmisɛnnin wɛrɛ bɛ yan nɔ, n'i ko ko n kana tugu Mami kɔ, n b'o faamu. Nka denmisɛnnin fosi tɛ yan nɔ fo Mami kelen kɔ, o bɛ ka ne ɲɛnajɛ. N'i y'o fila fɔ ma sisan n bɛ sɔɔri kɔnɔ. I bɛ tila k'o de fɔ ma. N'i kana tugu den kɔ 1 point 2 tɛ, mun de bɛ yen nɔ? Aw bɛ e fɛ ka ne faga du nin kɔnɔ de wa? Ne bolo aw man ka tɛ ka anw sen don aw ka kɛlɛ la. I bɛ tila ka n dala de minɛ tuguni wa? Ami kana s'a ma dɛ.
Ni t'i yɛrɛ bonya I kan ka ne bonya e bɛ kɛ mun muso sugu ye e ɲɛ tɛ ne sigilen na kana baga denmuso ma dɛ a ma kuma jugu foyi de f'i ye a ye fɛn fɛn f'i ɲɛna tan de don kelen t'a jɛ a to I sigi I ka ko kɛ I ka denmisɛnninw sen bɔ a la I y'a mɛn wa I y'a faamu Tolo ne ma se e ma fɔlɔ e k'i bila kalmi barisa a tɛ ne ni fuwari cɛ e ka furu min yɛrɛ a nege kisɛ kelen a tɛ ne la ne yɛrɛ t'a dɔn ne balimaw ye ne sinju ni balima ni fa ni ba ye ne taga ne don ni furu jugu nin na k'i e kɛ fuwari ye ne bolo e bolo ko ne m'a ye dɛ e bɛ ka du papier ta k'o di Lamini ma e y'a yira ne la de o k'a fɔ ko Lamini de bɛ se ka anw balo wa Lamini de ye cɛ ye du kɔnɔ I y'o de yira anw na o donc ne tɛna n da tiɲɛ e la yɛrɛ I y'a faamuya barisa e bɛ cogo min na tan dɛ bara n tɛ yan I bɛ sa ni bara la ni Ala mɛ min mɛn e bɛ se ka ne mɛn yan Ala k'i sara kana fɛn fɔ y'a mɛn Muna I bɔra ka ko dɔ kɛ a ma diya n ye. N ye mun kɛ? E ye mun kɛ cogo di? N ye kuma min mɛn I kan a ye n tɔɔrɔ fo ka taa fɔ a ye n tɔɔrɔ. Buna hadamaden ni mɔgɔ bɛ sigi la sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛn o. I bɛ tɛmɛ ko dɔ de kan walasa I bɛ se k'i ka sigi kɛ I bɛ se k'i ka mɔgɔya kɛ cogo min na. Nka ni e ko k'o si tɛ ku e fɛ ni mɔgɔ dɔ ye ko dɔ k'i la k'e b'i tɛ dusu fɛ k'o kɛ mankan ye. Mun ne ye ɲamakala de? Jama kumada de ye anw ye ko bɛ ko la anw man ka y'o la. N'i tɛ siran tɔgɔcɛn ye n'i tɛ siran malo ni lebu ye ne bɛ siran ɲɛ dɛ. Bi ta kɔfɛ n t'a fɛ k'a mɛn k'i ni maa wɛrɛ bɛ mankan na. Sare ne tɛ fɛ ka ko fosi kɛ ko min bɛ tulo ye kasi la nka n'i y'a ye ne ni Acheta kɛlɛ la fo ka se siɲɛ ta ma dusukun tɛ kunbere kun ye koyi ne ye mun kan mun ma se. Ayiwa n tɛna kangari wɛrɛ da I ye min kɔfɛ nin y'o ye. Ne ka jeli kɛ yafa n ma I tɛna min tulo la abada ko ne ni mɔgɔ sera ɲɔgɔn ma sigida in bɛɛ b'a dɔn ko ne tɛ se mɔgɔ ma hali ni mɔgɔ y'i sen na ne sen kan ne bɛ n sen bɔ a sen kɔrɔ I bɛ yafa n ma. Ala k'a yafa n bɛɛ ma. Amina yarabi. Damili e Damili e ma miiri dɛ Damili e ma tasi dɛ Damili ne ye n ka danaya ni n ka fɛ bɛɛ ta k'a d'i ma ka n ka diɲɛ fɛn bɛɛ bila I kan ka nimu bɛɛ d'i ma nka e ma ne sara ni diɲɛ fɛn fosi ye ne ka ni voyage kunkurunin dɔrɔn kɔnɔna na ma kalo 2 kɛ ma san 2 kɛ tile 5 dɔrɔn Damili e ma se k'i muɲu ka ne kɔnɔ Damili o si ma n tɔɔrɔ Damili o si ma n tɔɔrɔ ne talen e tun bɛ mɛja dɔrɔn de la yan nɔ ni musow ye mun na I bɛna ni walimuso ye mun na I bɛna ni muso wɛrɛ fo si dilan sanfɛ ne ye nin bɔ n ka kunkɔrɔ donna de jukɔrɔ o bɛ mun ne yira ne la ne talen o tile 5 kɔnɔna na e y'o bɛɛ kɛ ni muso wɛrɛ de ne siyɔrɔ la I bɔra n jigi kɔrɔ dɛ Sita I bɔra n jigi kɔrɔ ka n'a fɔ kaja Ala ka masa ne lamɛn I sigi e bɛ Ala dɔn ne bɛ Ala dɔn ne kɔfɛ e kan ka ne janfa
E ne kan caman fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. San ne ka taa ne kuma caman fɔ dɛ. Tagali ordre jɔra di ne ma. E de ma fɔ ne ka taa. Jɛ bɛ ka ne nɛgɛ ne ka taga. A wata hali ni wagati o wagati jɛ bɛ se ka na problème t'a la. Ne kɔfɛ ko de bɛ. Sita, a kɛ Ala n'a kira kama. Ne mana ni muso foyi de so in kɔnɔ yan. I bɛ tila k'o de fɔ. Ni e yɛrɛ ka buguli kɔrɔ dɔ ye. Ne, kabini Ala ye ne da, ne ma deli ka ni buguli ɲɔgɔn don. Sita, e b'a dɔn ne t'e janfa. Nin bɛɛ kɔfɛ. Yafa n ma Ala kama. Nin bɛɛ kɔfɛ i bɛ fɛ ka n kɛri tunu ya. Yafa n ma Ala ni kira kama. Nin bɛɛ kɔfɛ, danaya bɛ min? Ne tigɛrɛ la danbele. Wa n tɛ da i la fo ka taa fɔ dugukolo melekera bilen. Fo n'a sɔrɔ i ma bɔ n jigi kɔrɔ. Sita, Sita. Ami, mankan min tɛmɛna ne ni ɲɔgɔn cɛ kun mi deli ka yafa ma. Fili de ye ne sɔrɔ ka d'a kan ne kɔrɔ de ye. A ka di ye i k'a bila fili minɛn kɔnɔ. Ala ka yafa an bɛɛ ma. O diyara n ye. Ami, nka Mun kɛra tuguni? ne bɛ min ɲini i fɛ. E bɔra ka mankan min kɛ i cɛ la sisan. N b'a ɲini i fɛ e kana na sɔn nin ma. Ka d'a kan e bɛ k'i cɛ dɔgɔya cogoya min na nin, furumuso mankan tɛ ka nin kɛ. E bɛ ka dɔgɔyama min kɛ nin, ni mɔgɔ wɛrɛ bɔra ka na nin ye, est-ce que a bɛ se k'e cɛ bonya? Hey, i nana i ka yafa deli de la. I ka yafa deli kɛ i ka yan bila. Fɛn min ye ne ni n cɛ ta ye, o bɛ ne ni n cɛ de ni ɲɔgɔn cɛ. E da foyi t'o la. Problème fɛn fɛn bɛ ne ni n cɛ ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛɛ tɛ e n'i cɛ de ya. E k'a jɔ cogo lajɛ dɛ, n nana yafa deli la dɛ, ɲɛ. Ala ka buda bila. A bila! Yafa ma. N'i k'a bila! Ah, tiɲɛ. Awa n'i ka kuma mɛn. Damele. A kɛra cogo di? Damele. I ye min k'i muso la, I jo t'a la. Hali n'i y'a kɛ ne yɛrɛ de, ne ka buguli sɔrɔ n ka so kɔnɔ n cɛ kɔ, a tɛ bɛn ma. Awa, bi ta tɛmɛlen kɔfɛ, n t'a fɛ k'i da ne ni muso cɛla la. An n'a y'a kunɲɔgɔn kuma dɔ f'i ɲɛna, I kana n'i da don a la. E kiritigɛna wɛrɛ de ya? Walima e de conseil dibaga ye ne ma? N jɔlen yan, n y'a ka kuma bɛɛ mɛn. N tulo b'an fakɔrɔba tɔgɔ la I da kɔnɔ. Nka Ala k'i ci a kuma ka s'a ma. N'a sera a ma don o don, ni ne y'a mɛn tulo la, bilahi n ye n kale Ala la, walahi n bɛ n ka so tigi la. Alhamdulillah. Ala kana baasi kɛ. Fari da ka fisa koyi. Alhamdulillah bi ka fisa, Ala ka fisa. Halisa Ala ka kɛnɛya di. Amina. A ban pewu. Amina. I sigi i yɛrɛ ma. Amina yɛrɛ. Ala ko duwawu minɛ. Amina. N kɔrɔ, ne ye jateminɛ dɔ kɛ. I ka bana nin na, chaque fois min ye I bɛ ka bamanan fura ninnu de utiliser. Tiɲɛ yɛrɛ la,
maa dɔ fana ka di ye ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka kow n'a cogoya a ma nɔgɔn baro diɲɛlatigɛ kow bɛɛ lajɛlen bɛ ten don dɔ ka nɔgɔ i ma don dɔ ka gɛlɛn ma o hukumu kɔnɔna na komi yɛrɛ b'a kalama waati bɛɛ lajɛlen na ko n'a adamaden waati dɔ la kow ka nɔgɔ komi waati dɔ la a ka gɛlɛn nka a bɛɛ bɔra ala yɔrɔ de la sɔrɔ fana bɔra ala yɔrɔ de la ne kɔrɔ de ye a ka di i ka taa dɔgɔtɔrɔso la o de kama n ye nin bila i ɲɛ i k'a minɛ i ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka t'i lajɛ n'a ko tɔ kɛra cogo min na i bɛ kuma n fɛ. Lamini n bɛ dugawu kɛ halisa ala k'an ka balimaya kɛ ya rabi nin kun ye bɔ ka laɲini nin diyara n ye n ye nin bu in ŋani ala k'a kɛ n ye a diyara n ye walayi ni n ko k'a ma diya n ye n ye nkalon tigɛ nka n b'a ɲini i fɛ i ka nin to yen e b'a dɔn bamanan fura o ka nɔgɔ an bolo ni tubabu fura min surtout u ka biɲɛ ninnu ne yɛrɛ bɛ siran ɲɛ tɛrɛ ma donc a ye ne dege bamananfɛn minnu na n bɛ k'olu caman utiliser n'ala sɔnna ma o bɛ ka nɔgɔya kɛ yɛrɛ yɛrɛ de wa a bɛ ban a kɔni diyara n ye i y'a bɔ yen nka ni ala k'a ta ka diya a diyara n ye vraiment n fa i ni ce i ni baraji ok baasi tɛ n y'a faamu n fa diyara n ye ne ye ka laɲini i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen faamu sabula e yɛrɛ a man di e yɛrɛ de ye e ni ne ka bɛn e ka nin acte m'o yɛrɛ ne yira ne la ayi o de don n fa o de don sabula e ka kuma n b'o de yira ne yɛrɛ y'a bɔ n deni ni ŋaniya la nka e ye contraire de yira ne la sabula an ka bɛn o yɛrɛ tɛ e fɛlata ye nka baasi tɛ. Lamini e ye ne dɔgɔkɛ de ye ne ma bɔ o ma ni e ye fɛn fɛn di ne ma o tɛ problème ye o n'i y'a ye ne bana la n fa a t'o kun bɔ sa merci bana min bɛ ne la ne b'a dɔn merci Lamini